mɔgɔ saba fagara ni marifa ye karidenw la Indiana feerekɛyɔrɔ dɔ kɔnɔna na cɛ dɔ ka marifa ci senfɛ dumuni sanyɔrɔ dɔ kɔnɔ polisi ka fɔ la mɔgɔ 2 joginna senfɛ. sɛgɛsɛgɛli kura lɛkɔliden 19 an'u ka karamɔgɔw fagali la Texas mara denmisɛnnin kalanso dɔ la ye lakanakɛlaw ɲangi u ka jaabili sumalenw ye ka kɛɲɛ ni taabolow ye u ye min da sariya hakɛw labatoli kan. Nicolas Cruz ka kiiriw ɲiningaliw kan ka daminɛ ntɛnɛn na. Cruz y'a yira k'a fɔ ko a nɔ tɛ ɲangili minnu dalen don a kun ka kɛɲɛ ni lekɔliso kɔnɔ fagaliba ye Parkland, Floride san 2018 waati la. New York mara kɛnɛya kotigiso ye bolociyɔrɔ 3 bila sen kan karidon na yaasa ka mɔgɔw ka lenzo bana boloci kɛ sigidala mɔgɔw la. L'Amérique ye a yira k'a fɔ ko bana nin bɛna juguya don nataw la. Jennifer Lopez ani Ben Affleck ninnu 2 bɛɛ lajɛlen ye tɔgɔtigibaw ye l'Amérique jamana kɔnɔ furula ɲɔgɔn ma sibiri tɛmɛnen na Las Vegas, Nevada mara la. Lopez ye furusiri kibaru bila karidon na kunnafoni sɛbɛn dɔ kɔnɔ.